Foli ani tanuni ambo ke kanyasian la mebaga jekulu bele jilima aw ni yantuma aw bisimila ondu tilika kunafundi kenekan ambi septembre kalo kilimugan ani nani na samba flani mugan ani saba. Jamana saba munu be ka mara finitigilakaw fɛ ni o ye Sahel jamana ye olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Liptako Gourma o bɛnkan sɛbɛn in laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka banbagaciw ka olu kɛlɛ ani bandiw i n'a fɔ jamana kelen ni o ye Mali, Burkina Faso ani Niger. Ni septembre kalo tile 18 tɛmɛnen Bamako CICB o kɔnɔna na seko ni dɔnko minisiriso olu kun ye lajɛ dɔ ka o kun boloda walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ko sababuya kɛ binkali wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ ni wagati laban in na n'u ye a tɔgɔ yɛrɛ kɛ tabali ka weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kɛ cogoya min na. Seko ni dɔnko o minisiri ni o ye Andogoli Gino ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛ in laɲini ko ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ka laɲini wa Andogoli Gino ale yɛrɛ ka kumakan kɔnɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ min an ka jamana tagabolo ye o nafa ale kumana o kan o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi ni koɲɛ in na a ko ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Dr Shogɛl Kokala Mayiga ale bolo a ye weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na ani an ka finitigilakaw ka se ka olu dɛmɛ u ka baara la an ka an ni di jamana ma wa fana ko min ye fili k'an k'an janto o la kosɛbɛ. Dugukolo yurugu o sababuya la zone aéroportière la an ka Bamako maireba Adama Sangare ale minɛna tuguni ni dɔgɔkun yɛrɛ la ni o kɛra tarata tɛmɛnen na polisiw finitigilakaw olu tagara a minɛ ni ka taa ni a ye pôle économique financier mɔgɔw fɛ ɲininkaliw tɛmɛnen kɔfɛ u taara ni Adama Sangare Bamako kasobonba kɔnɔ. Kabini utukalo tile 29 san 2023 an ka jamana kiri baarakɛla dɔ ni o ye Mohamed Chérif Cheikh Kone ale bɔra kiri baara u la ko sababuya kɛ k'u ye kumakan minnu fɔ ko o ni kiri baaraw olu tɛ taa o kosɔn ale ta tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka juge wɛrɛ tuguni k'o bɔ a jɔyɔrɔ la ni o kɛra juge Daramane Jara ye ni ale ko ye sigida 4nan o procureur kɔrɔ ye tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 19 juge Daramane Jara ale bɔra jugeya la. N'an bɔra yen an bɛ taga Rwanda jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame ale ye ɲɛfɔli kɛ Jeune Afrique o kɔnɔna na ni olu yɛrɛ kunnafoni ka jɛnsɛn tarata o tɛmɛnen na a y'a yira k'a fɔ k'u ka kalafili min bolodalen don utukalo nata in na san 2024 na k'a bɛna a kanbɔ tuguni jamana mara o nɔfɛ ni o bɛ taa kɛ a siɲɛ 4nan ye. Hakili jiginna Paul Kagame ale kɛra Rwanda jamana ɲɛmɔgɔ ye kabini san 2003 o wagati la a filanan o kɛra san 2010 min ye a sabanan o kɛra san 2017. Irisi ministre de la défense ni o ye Sergei Shoigu ye ale kun ye tagama kɛ ni ka taa Iran o jamana kan tarata o tɛmɛnen na ani Iran o ministre de la défense ni o ye Mohamed Reza Ashtiani ani o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka ni lajɛ in kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ni jamana kofɔlen fila u ka baara ɲɔgɔnya o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na ani lakana ani basigi o bɛ se ka sabati Moyen-Orient o kɔnɔna na cogoya min na ani ni jamana kofɔlen fila u ka jɛ ka baara u bɛ se ka nafa sɔrɔ o la ɲɔgɔn fɛ cogoya min na a lajɛ in kun bɛ ka boli o de kan. Noureddine Bonko Valentin ni ale Gabon o jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ denkɛ Ali Bonko ale kun bɛ kiri baarakɛla olu ɲɛma septembre kalo tile 19 tɛmɛnen na ale fana kɔfɛ Ali Bonko o ka fanga wagati la ɲɛmɔgɔ caman olu yɛrɛ fana olu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko sababuya kɛ u jalakilen don fɛn min na o de ye yuruku ani foroba nafolo ni ka o dun ani fana ka u ka jamana ka o janfa olu ni a ɲɔgɔnna caman u bɛ taga bɛn mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ma. N'an bɔra an bɛ taga Niger o jamana na septembre kalo tile 18 tɛmɛnen Mohamed Bazoum ale tɔgɔ la a ka lafasabagaw olu ye jalakili sɛbɛn o CEDEAO mɔgɔw olu ka kiribulon kɔnɔna na ko sababuya kɛ Mohamed Bazoum ale ka laɲini ni ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale ni a ka denbaya ni o dɔ ye a furumuso Adiza Ben Mabrouk ani u denkɛ ko u minɛlen don wa fana walasa u bɛ se ka labila cogoya min na ani fanga o bɛ se ka segin a cogoya kɔrɔlen na.
N'an bɔra an bɛ taga Libi jamana na kabini septembre kalo tile 10 ka dugu jɛ a 11 na ji kasara min kɛra olu ka jamana na o ni mɔgɔ olu y'a ladɔnniya k'a fɔ alamisa tɛmɛnen na ko o ji kasara in kɛra sababu ye ni mɔgɔ 43 ɲɔgɔnna ko olu de ye o sigiyɔrɔ bila Libi kaɲaka yan fanfɛla la wa ko mɔgɔ minnu ni tayala a koɲa in senfɛ ko o bɛnna mɔgɔ 3,000 ni mɔgɔ 900 ani mɔgɔ 22 hakɛya ma ko minnu ɲɛma tununa ko olu bɛ taga bɛn mɔgɔ 10,000 hakɛya ma. Septembre kalo tile 19 tɛmɛnen na Burkina Faso o jamana ka binkali wale 2 o tara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma ni mɔgɔ 16 de sara o binkali wale 2 ninnu fɛ. A kun fɔlɔ o kɛra Kulponsku ni o sababu la civil mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna ko olu sara ani mɔgɔ 2 olu de jogina. O don kelen masina tuguni Burkina Faso a yɔrɔ wɛrɛ la ni a bɛ fɔ o ma ko Siraso ni o bɛ Burkina o kile bi yan fanfɛla la u ka VDP ni olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ ka dɛmɛ don finitigilakaw olu fɛ ka se ka kɛlɛ kɛ cogoya min na ko olu ka mɔgɔ 4 olu sara. Septembre kalo tile 19 o tɛmɛnen na Nations Unies mɔgɔw olu ye u ka lajɛ ta ko 78 ka o daminɛ ni don kofɔlen na New York o jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ caman ani a mɔgɔbaw olu kun bɛ a kɛnɛ kan. Ni Angola o jamana ɲɛmɔgɔ ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko farafina jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Saheli jamanaw ye ko olu mago bɛ o ni mɔgɔw u ka dɛmɛ walasa u bɛ se ka banbagaciw ka olu kɛlɛ cogoya min na. Olu ta bɔlen kɔfɛ min ye Guinée jamana ɲɛmɔgɔ ye Colonel Mamadi Doumbia ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko bɛɛ fanga la ko gɛlɛya caman bɛ o la farafina jamana kɔnɔ ni o yɛrɛ sababu dɔ ye farajɛla olu ka waliyaw ye ko sabula farajɛla ko olu bɛ u ka maraw u ka miirinaw tagabula ni ko o wajibiya farafina kan wa fana ko fanga dafiri ko o caman fana ye politisiyɛnw yɛrɛ olu ka namara waliyaw ye. O bɔlen kɔfɛ tuguni a tilala k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ni olu bɛ fanga dafiri kɛ ko tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ marifa ta dɔrɔn ni ka taa fanga ko ka o bɔ a cogoya la nka ko mɔgɔ min fana ni ale bɛ jamana sariya ka o yɛlɛma ni ka kɛ a sago ye ani ka mɛn fanga la ko fo wagati min ka sonyani ni namaratoya walew kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ko ye fanga dafirila ye wa ko min ye farafina ye fana ko olu tɛ denmisɛn tuguni k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛ waleya kelen na. N'an bɔra yen an bɛ taga Ghana septembre kalo tile 21 o tɛmɛnen na jagokɛla dɔw ka olu to bolimafɛn o 2 la ni o caman kun ye musolakaw de mugu cira ka ɲɛsin olu ma ni a yirala k'a fɔ ko o kɛra sababu ye mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna ko olu de sara ani mɔgɔ caman ko olu jogina wa ni jagokɛla ninnu ko o kun bɛ ka taa Togo o suguba o kɔnɔna de la ko nin kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la mɔgɔ min ye a kunnafoni ka a lase o ye Pusiga ale ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko ni nin kɛra Ghana o kaɲakan yan fanfɛla la. An lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛfɔlikaw ye o kɛra ɲini an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma a ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ la. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na o bɔlen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ an ka kunnafoni ninnu a bɛ se ka to k'an lajɛ fana Mifa Production o ka YouTube page ninnu kɔnɔ ani Facebook o fana kan ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.